Mali ye cɛfarindugu ye ali bi Yusu cɛfarinw bɛ anw ka jamana kɔnɔ a caman an bɛ u fo ni k'u waleɲuman dɔn k'an ka fintigilaka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ka dɔ danti foli min na Yusu e ni ne an bɛ studio Bami daw kɔnɔ ka kɛ ni bi tarata ye kalo tile 3 a bɛ janvier kalo ko fɔ san 2023 an bɛ se ka fɔ ni kuma jaranda ko nin ye i ka dɔ san 2023 ale ye kunnafoni kɛnɛ fɔlɔ ye o min n'a bɛna kɛ sisan ni sangadani na e ni ne fɛ ladiriya kɔnɔna na a bɛ sɛbɛn i ka dɔ nanzarakan la nka an b'an wasa don bamanankan la walasa jama fanba ka se k'u ta f'a dɔn baasi t'i la kɔni Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala ka sini kɛnɛya d'an ma ka jamana in basigi jɛɲɔgɔnya k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni ladiriya kɔnɔna na i ka yafa n ma sani n ka kura wɛrɛ daminɛ n yafara yanni i ka kura wɛrɛ daminɛ awɔ Lajɔsi ne i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Tata ka kɛnɛ baasi foyi t'a la denmisɛnw bɛɛ lajɛlen nba dasi o kuma a k'a dɔn san 2023 awɔ ni y'ale daminɛnen a gafe fɔlɔ ye nin ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ nin an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan ni Ala sɔnn'a ma min ye anw n'a ta nanzarakan na o y'a ka baara ye k'a di awa todunkan na awɔ o kuma nɛgɛw karafe bi awɔ a bɛ maa min bolo o ye Fuseni Dawu ye Radio Kunda min ye aw k'a dɔn filaninw fa n'o bɔra ye awɔ i k'a dɔn awa min ye réalisation réalisation o bɛ Sedina Umar Keyita l'enfant de Kitakuru ni Budofɔ awɔ min ye awa difu la sa an yɛrɛ burankɛ de bɛ yen a ti mɛn an fana b'a ka zamɛ dun a ti mɛn ka boisson ɲimi an ye résultats yira jari awɔ n burankɛ don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an burankɛ don Jamadugu kun b'o kɛ fa awɔ k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keyita ka maaw bisimila min ye aw k'a dɔn Madundaw awɔ ale ni awa Mamadu Tambura awɔ ninnu kɔni bɛ awa min ye marketing la awɔ Zakari Fɔnba Elhaji Marikacɛn Dawu ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn min ye awa k'a dɔn Papa Balo an b'a fɔ sanga ani waati an ka ɲɛmaa don kosɛbɛ Lajɔsi min ye kunnafoni fɔlɔ ye awɔ e ko ne tɛna di i ma de sani k'a di yan min ye Faranga radio ye Yusu an na olu maana kɛrɛnkɛrɛnyala kɛrɛwanikaw fɛ yen radio so 2 bɛ yen nin waati na olu sɔgɔlen bɛ anw na radio Bɛnkan ni Danbe ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn radio Danbe min bɛ i ka dɔn Jijeni Jijan n'a ka cɛdenw an bɛ foli lase u ma radio yɛrɛ ko si Samara la i ka dɔn ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Bɛnkɛ Jɛngɛnɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn faso kanu Welesebugu la ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo jama nafa Welesebugu la ko kura bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio Danaya FM Keɲeba Bujalo n'a ka cɛdenw ka foli lase u ma Naninko FM ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn Selengesigi la Mamadu Dumuya n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn Passer bɛ nin waati na Naro FM a n'a furumuso k'u fo k'u waleɲuman dɔn o Yusu min bi tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Arjila FM na a bɛ Kɔfilacɛkaw fɛ yen ko fɔ Mamutu Male n'a ka cɛdenw ka foli lase u ma radio Daka Maraka Kungo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Buguni kunka lamɛnbaaw ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ Bafanda Denfarabɔla don a n'a ka cɛkɔrɔba k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Yusu n'an bɔra min ye ka dɔn k'a fɔ radio Tiɲɛdugu a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen i ka dɔn Jurakaw fɛ yen Amadi Daɲɔn n'a ka cɛdenw k'u fo k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn Jongaga FM Yɛlɛmanikaw k'u fo barabara foli danti foli min na radio Dɔnba Karan ka Karangaw fo Karan Tobiri ka foli lase a ma Zumana Keyita n'a ka directeur an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Abba FM Yuwaru Mohamed Imayiga ka foli lase a mɔ n'a baaraɲuman bɛɛ lajɛlen min ye radio Wantumiya ka Tumiyaka bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Yusu n'an bɔra ye radio Islamique a bɛ i ka dɔn Kolokani ko fɔ an bɛ Kolokani ka bɛɛ lajɛlen fo Bɛlɛdugu ni waati in na i ka dɔn danti foli min na radio bɛɛ sago Kucalakaw fɛ yen an ka musokɔrɔba ɲuman an b'a fo ka waleɲuman dɔn Babindu a n'a furucɛ n'a denw n'a mɔdenw an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn radio Wasulu a bɛ i ka dɔn ka fɔ Yanfoyila ko fɔ Sidibe n'a ka cɛdenw ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin u ma radio Mamilɔn Kebela radio Mamilɔn Tamani radio Mamilɔn Sigaso radio Mamilɔn Kulukɔrɔ a baarakɛla
bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ɲɛma FM ɲɛma ni waati in na n'o ye PDG ba ye a filɛ nin ka dɔn Tisa FM kɔnɔna na k'olu baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn i k'a dɔn k'a fɔ Bekayi Kɔnɛ k'a fo barabara foli dante foli min na an ma ɲina Amara Sila ko an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanuba badu mun b'an lamɛn sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la arajo ɲɛlen ni segukaw fɛ min ye Dirisa Dambele ni Makɔnɛ Madame Bamba k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn i ka dɔn arajo gɛɲɛka a bɛ fana ko fɔ MC an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a ka directeur fo an ma ɲina Garba kɔ Moribo bɛ yan n'a furumuso ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Yusu ni kɔni ye k'a dɔn donga dɔ ye ka foli ni tɔnin ta ka ɲɛsin 88.5 MC la joie n'a ka cɛdenw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn arajo waati ni ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo ka foli lase a mɔni waati na an bɛ fɔlɔ den ma Layo sindiya jamba bɛ na ni barika ye o ka kan min ye awa an bɛ don kunnafoni kɔnɔna na indépendant an b'a leta indépendant nanya leta ni ye maa min ka kuma ye o ye Mohamed Aidara ye i ka dɔn maaw kɔni kun sigi bɛ ka fɛn min kɔnɔ min ye décembre kalo tile 35 Asimu Goyita ale kɔni 31 sa ndesa ni yafama min ye ka dɔn kɔli mana na Dabi Fereke Lajosi Lajosi min ye décembre kalo tile 31 Lajosi o min filɛ nin sa i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigilen don ka min kɔnɔ min ye awɔ k'a dɔn Asimu Goyita yalima ale kunna min ye maa minnu bɛ yen n'an m'u wele ko mercenaire k'a daminɛ Alassane Ouattara la CEDEAO ani ONU ninnu bɛɛ lajɛlen ani k'a dɔn maliden dɔw min ye an ka wolomasiri taba minnu minɛna an fɛ yan i k'a dɔn kabini juillet kalo tile 10 min Bamakɔ i k'a dɔn olu kɔni awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni awɔ ɲangini taara k'u sɛgɛrɛ min ye san 20 wolomasiri taba ninnu b'o kɛ muso minnu bɛ yen sa i ka dɔn olu kɔni kɔnɔna a mɔ Layosi ni min filɛ nin min ye san 2023 ye min ye an ka maa ɲɛma min bɛ yen n'o ye Asimu Goyita ye jamana ɲɛma awɔ k'a dɔn wolomasiri taba 46 Kɔnɔwara maaw kɔni kun kɔnɔ ani muso minnu filɛ nin maaw kɔni kun kɔnɔ ko Asimu Goyita min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ka kuma min n'a lase jamanadenw ma ko kunnafoni na bɔ k'a ben k'a jira k'a fɔ ko ninnu kɔni awɔ k'a dɔn hinɛ kɛr'u la ni k'u bila nka i k'a dɔn min ye k'u ka hɔrɔnya Asimu y'an bɛɛ dribble koyi maaw kun hakili la k'a na fɔ ko a y'an bɛɛ dribble koyi o kɛra dɛ bisimila maaw kun hakili la k'a fɔ Asimu Goyita colonel Mali jamana ɲɛma bi ale awɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale na bilabilali kɛ k'a sababu kɛ mun ye min ye awɔ k'a dɔn Alassane Ouattara ale y'a jira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko ala ti mɛn ko ni maa kofɔlen k'u na suuru Kɔnɔwara o kuma u na ta sankura ke min ye an ni awɔ ni gɛlɛya ma ni Kɔnɔwara cɛ i b'a ye k'a fɔ awɔ min ye Togo o jamana ɲɛma o kɔni ye wulikajɔ caman kɛ min ye Alassane yɛrɛ ale yɛrɛ ka kuma la a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Kɔnɔwari a maa ɲɛmaw ani a Mali maa ɲɛmaw fo ka taa se Togo maa ɲɛmaw ma olu ye wulikajɔ caman kɛ min y'a ye foli ani tani a y'o lase olu ma k'a sɔrɔ lasa awɔ k'a dɔn CEDEAO olu kɔni kun ye kangari da kɛ tako 62 min kɛra n'o kɛra u ka lajɛba ye Abuja k'a jira k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn ko ninnu ko n'u ma kan na bila min ye ko na ɲangini ta ka Mali sɛgɛrɛ dɛ maa wɛrɛ m'o fɔ o ye Umaru Lade Ture ye ale y'o kuma min fɔ min ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni secrétaire général Antonio Guterres ale kɔni ye wulikajɔ caman kɛ ka kuma caman fɔ awɔ k'a dɔn a ye awɔ k'a dɔn kuma lase min kɛ n'o kɛra décembre kalo tile 19 tɛmɛnen o kɔni a y'a jira k'a fɔ ko ninnu kɔni awɔ k'a dɔn k'u ka kan na bila joona Layosi awɔ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ko sigilen ka min kɔnɔ min ye memorandum min tɛmɛna
jamana u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigilen don k'a fɔ min ye awa nanzaraw b'a fɔ ko ka nun kana bila awa jamana ɲɛmaa fɛ n'a yɛrɛ ka awa se min b'a ye a bɛ k'a dɔn a bɛ se ka nun kana bila koyi nka min ye an bɛɛ lajɛlen sigilen Asimu Goyita a y'a ka kuma bɔ k'a bin a kumana fɛn min kan Mali awa k'a dɔn ka ɲɛsin jamanadenw ma ka kuma min fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma min a y'a jira k'a fɔ Mali kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Mali ka bonya n'a ka danbe o ka segin a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen Mali ka kɛ jamana ye jamana min n'an bɛ wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn gɛlɛya min n'o ye COVID-19 ye a kuma n'o kan o ye gɛlɛya min nas'a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an ka wolomasiri tabaw olu bɛ wuli ka jɔ min na n'an b'o wele ko montée en puissance walasa ka banbanciw k'olu kɛlɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la taabolo saba ko k'olu sigi sen min ye ani maa minnu kan ka jɔngɔnma ko kɛ min ye k'a lajɛ i k'a dɔn awa maa minnu bɛ se k'an dɛmɛ min ye n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka malidenw olu ka nafa k'o matarafa ni k'o makara n'o o bɔra yen sa i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn jamana ye wuli ka jɔ min kɛ min b'a to awa dadumunifɛnw olu sɔngɔ hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ gɛlɛyalen dɔ bi min ye k'a sababu kɛ Ukraine ani Russie kɛlɛ min ye an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu kɛ min b'a to aw k'a dɔn sɔngɔw kana awa da kamana yɛlɛ o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye a ka discours ni jate minɛ an kun sigilen don ka min kɔnɔ o ye wolomasiri taba ma 46 olu bilali ye nka Asimu a y'an bɛɛ dribbler a bɔra ni yɔrɔ wɛrɛ cɛ dɛ yɔrɔ wɛrɛ cɛ ala k'an kunna diya nin sɛbɛn an nin bɔ indépendant kɔnɔ maa min ka sɛbɛn don o ye Mohamed Aidara ye indicateur ale kumana bɔko 3,770 bi tarata bɔli don kalo tile 3 don janvier kalo san 2023 sankura hukumu kɔnɔna na ali be i n'a fɔ i ka dɔn jamana ɲɛma ale kɔni bɔra ka taa u lase o Yusu i yɛrɛ caman fɔ o ko kan nka min ye ka dɔn politikimaw ye olu caman fana kumana sankura ko kan san dɛmɛlenw i ka dɔn baara mun kɛra k'u hakilina di a kan o dɔ ye far an ka wuli maa ɲɛma ye Modibo Sidibe ka kɔni wele bila bɛɛ lajɛlen ma politikimaw ni fasoden bɛɛ lajɛlen an ka fara ɲɔgɔn kan a jigi d'anba kan k'a fɔ ɲinan san a yi ka dɔn yiriwa caman bɛna kɛ min ye ka dɔn ko caman bɛna sen sɔrɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye ka dɔn politiko binna kun kan ani lakanako binna kun kan a yi dama suɲɛ ka kuma caman fɔ o ko kan a ko min ye jamana i ka dɔn an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bonya ni karama kɔnɔ n y'a fɔ n ko n'i ye jateminɛ kɛ politikitɔn ma ɲɛma caman olu b'u ka i ka dɔn sanyɛlɛma i ka dɔn hakilinaw fɔ olu b'u ka samɛsamɛw kɛ o senfɛ caman bɛ kuma politikiko kan caman bɛ kuma jamana bɛ lahala min kan o de kama min ye far an ka wuli maa ɲɛma ye Modibo Sidibe a kɔni bɔra a kuma na a kɔni y'a jira k'a fɔ CEDEAO ale ni UEMOA olu ye ka dɔn ɲɛngini min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ Yusu n'a bingali taara ka ɲɛsin anw ma ko bɛɛ n'a ta min ye ka dɔn ka fasodenw ye olu sera k'u jɔ o kolo la a ko da la ko foli ni ta ni bɛ ta ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw kɔni ma a ko n'i ye ko wɛrɛ ta k'a lajɛ i ka dɔn san dɛmɛlen n'o bɛ san 2022 kofɔ a ko gɛlɛya caman ye anw ka jamana sɔrɔ nka o bɛna taa min ye jamana ɲɛmaw ye k'u y'u seko kɛ dɛ u ye wulikajɔ caman kɛ gɛlɛya b'an tu la nka o bɛna taa o ye sera k'u jeni yɔrɔ kɔni fɛ a ko n'i ye gɛlɛya wɛrɛ ta k'a lajɛ tiɲɛ don min y'an ka finitigiw ye ka dɔn u ye minɛnw sɔrɔ i ka dɔn finitigiw bɛ k'u jɔ o kolo la u bɛ wulikajɔ caman fana na nka politikiko binna kun kan o gɛlɛyamisɛnninw fana yera o ko da la a y'i dama sɔnni k'o fɔ o ni ka wele bila i ka dɔn fasoden bɛɛ lajɛlen ma a ko tiɲɛ don san 2022 o sɛbɛkɔrɔ yuguyugura kosɛbɛ politikiko binna kun kɔni nka waati sera ten sa an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bonya ni karaba kɔnɔna na walasa jamana in bɛ se ka bɔ nin gwɛlɛya kɔnɔ cogo min na maa ko tɛ bilen a ko faso ko de don n'o bɛ ba maliba ko fɔ e ni ne ni ale bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na o ye mali ko de ye an ko i k'a dɔn o hakilina don an dusukunw na walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ san 2023 k'ale jigi sigilen bɛ k'a da kan k'a fɔ ko nin bɛna kɛ i ka dɔn jigisigi san ye nin bɛna kɛ i ka dɔn yiriwa san ye nka waati sera an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana fara fiyewu jamana n'i y'a ta k'a lajɛ bi wulikajɔ kɔni bɛ i ka dɔn jamana faamaw bolo nka an fasodenw ka baara tɔ ɲɔgɔnya u bolo walasa an ka se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ don san 2022 farankan baaraw ma se ka sabati a ɲɛ 40 mɔ politikiko binna kun kan walasa jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na nka k'a b'a ɲini politikima bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa
walasa jema ka se ka ɲɛbɔ an fɛ an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛyamisɛnnin min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o bila kɛrɛfɛ walasa jamana in danbe n'a ka hɔrɔnya o bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na i y'a fɔ jɛmu fanga y'a ɲɛfɔ cogo min na Yusu a ko min ye ka dɔn k'a fɔ Amadu Tumani Ture ka waati la min ye ka dɔn premier ministre ya kɛ n'o bɛɛ i ka dɔn Modibo Sidibe ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ bibi na jamana in a ti jɔ maa si kelen kɔ bɛɛ lajɛlen k'i fanga kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen k'i seko bɛɛ lajɛlen fana kɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ jamana in bɛ se ka yiriwa cogo min na a ko n'i ye diɲɛ binakun yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye Modibo ye a kɔni y'a jira k'a fɔ farafinna bɛɛ lajɛlen ka fara Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fana kan an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko yɛlɛma ko fiɲɛ kɔni cilen don dɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɔ o la o ti taa i ka dɔn ko kuraw kɔ ko gere kura bɔ ni wɔyɔ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan baaraba mun kan ka kɛ a bɛ ka bila yɛlɛma minɛ kɔnɔna na an ka hakilinaw kɛ kelen ye ka baaraw sigi sen ka bonya ni karama kɔnɔ ka ŋaniyaw kɛ kelen ye jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na yiriwa baaraw bɛ se ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ cakɛbonw na i n'a fɔ lakanako sira fɛ i n'a fɔ sirako sira fɛ i n'a fɔ sɔrɔ binakun kan i n'a fɔ kalanko sira fɛ ani min bɛ tali kɛ subahana mansinw ta siraw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a ko an bɛ don min i n'a fɔ bi a fari an ka wuli maa ɲɛma a ko k'ale dalen b'a la k'a fɔ a ka jigi sigilen b'a kan k'a fɔ n'an tora nin cogo in na bonya ni karama kɔnɔ k'an tigɛ ni ɲɔgɔn ma ka hakilina kɛ kelen ye ko yiriba bɛ na dɛ jamana in bɛ bɔ i ka dɔn nɔgɔba la min ye ka dɔn Seydou Jara ye nin y'ale ka fasiri indicateur de renouveau kɔnɔna na o ka bi boli Lajosi ni o bila min ye a ka dɔn ANR a ka dɔn min ye san kelen tɛmɛnen kɔ min ye alibi min ye a ka dɔn o ye lajɛba min n'o kɛra décembre kalo san 2021 n'a kɛra jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye i ka dɔn awa ni min kɛra a ye wulikajɔ caman kɛ ni ka ɲinifɛn caman kɛ o de kɔnɔna na sa Lasi b'a ye k'a fɔ awa n'i y'a ta k'a lajɛ ni min filɛ ni awa ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye awa ka dɔn k'a lajɛ min ye assise national a recommandation a ka laɲiniw lasi awa ka dɔn awa fɛn min bɛ yen n'o ye ka ɲɛda kura di jamana ma n'o ye awa ka dɔn min ye CNSAR ANR lasi awa ka dɔn décret min bɛ yen n'o ye 2022-0 242 TRM n'o kɛra Afrikalo tile 20 maga to sa ba fila 22 min ye jamana ɲɛma transition a ka dɔn min ye ale kɔni ye jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min bɛ lakɔlɔsili kɛ min ye ANR a ka dɔn a taabolo la Assise nationale de la refondation lajɔsi o min kɛra i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye an ka awa jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye région ni cercle ye ani commune jamana kɔnɔ min ye aw ka dɔn wulikajɔ caman kɛra aw ka dɔn awa fɛɛrɛ minnu bɛ sɔrɔ min ye gɛlɛya minnu bɛ aw ka dɔn an ka jamana na olu gɛlɛyaw bɛ se ka basi cogo min na o gɛlɛyaw olu bɛ se ka furakɛ cogo min na o tɛ taa cogo si la fo an ka hakilina kura ni ɲɛda kura de ta min n'o bɛ wele ko Mali kura a kuma fɔra o an kan ka lawaleya a kan ka lawaleya lasi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mali kura o tɛ taa cogo si la fo i ka dɔn an ka fanga fara ɲɔgɔn kan min ye ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan lasi aw ka dɔn wulikajɔ ani tɔkajɔ min kɛra k'o de kɛra so i ka dɔn tugu san 2020 ani san 2020 na Ibrahim Boubacar Keita n'ale ka fanga binna lasi san kelen tɛmɛnen kɔ o fanga binnen min ye aw ka dɔn ani ANR yɛrɛ o kɛlen aw ka dɔn san kelen tɛmɛnen kɔ min ye aw ka dɔn coordinateur général min ye aw ka dɔn sincère ANR o ye Amadu Cɛbulen Jara ye Amadu Cɛbulen Jara i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale aw ka dɔn ale coordinateur général lasi a ye wulikajɔ kɛ ka kumaw fɔ min ye décembre kalo tile 27 tɛmɛnen kɔ an bɔlen aw ka dɔn jamana ɲɛmaa fɛ yen maître aw ka dɔn Jara ale kɔni a y'a jira k'a fɔ awa ɲininkaliw kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la jɛkulu min n'o sigira sen kan min ye
k'a lajɛ min ye avocado wulikajɔ caman ka kɛ yɛlɛma caman ka kɛ yɛlɛma minnu avocado n'o bɛna kɛ sababu ye min ye an ka jamana sɔrɔ ani an ka jamana ka taa ɲɛ olu bɛ se ka yiriwa cogo min na lase avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i b'a fɛ ka taa yɔrɔ jan i bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa avocado i bɛ se ka fɛn kɛ fɛn min n'a bɛ se ka na ni sɔrɔ jamana kɔnɔ lajɔsi avocado o sɔrɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la fo an ka jamana a sɔrɔ a n'a adamadenya o bɛ se ka yakubaya cogo min na o de kɔnɔna na avocado min ye an ka jamana ye k'a lajɛ fɛn minnu bɛ avocado n'o ye unité de transformation ye n'o ye izuru ye olu bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛ se ka fɛnw bamayɛlɛma n'o tɛmɛna ka bɔ yen kɛnɛya taasira ani lakana taasira la lajɔsi ye avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ ka sɔnni sigi ninnu bɛɛ lajɛlen kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen lase avocado min ye tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ k'a lajɛ service militaire obligatoire k'a daminɛ san 20 na lase avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu ka min ye wolomasiri tabaya o baaraw kalanw k'o kɛ forobaca fɛn bɛna don forobaca la e ko service militaire 20 ans k'a daminɛ 20 ans na o b'a jira k'a fɔ fasoden bɛɛ i bɛ forobaca la i tɛ forobaca la bɛɛ kan ka kɛ ni u bɛ kɔɔri ninnu na koyi ani si ninnu o de ka ɲi o la an b'an bolo ta n'an bolo fo n'o kɛra sisan ne ko est ce que ne a y'a f'u ye ko n bɛ fɛ ka taa kɔrɔn fɛ koyi a banna n bɛ fɛ ka taa Mali yɛrɛ kumabɔ kɔni a banna a ye Élysée Dawa y'a ɲɛfɔ a ye ko sɔrɔsikɛ kelen sɔrɔ la k'o bɛ renouveau la a banna a y'a fɔ Diripa ma ɲɛma ye ko n labɛnlen don ka taa filakɛ e ni Moro Sanogo an fɔ ko Moro kunnafugulan de ma k'ale kunnafugulan de ma bɛn a kun na o de kɛra sababu ka bɔ sɔrɔsi o y'a bila lajɔsi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye k'a lajɛ i ka dɔn min ye an ka maa minnu bɛ yen n'o officier supérieur ye min ye aw ka dɔn jalatigibaw olu ka ye aw ka dɔn kɛlɛ kɛnɛ kan n'o ye aw ka dɔn terrain gana ye min ye ka bɔ aw ka dɔn minisiriw kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa kuraw n'o ye partenaire kuraw ye jamana girinbaw la aw ka dɔn an n'olu bɛ se ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na min ye aw ka dɔn ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani jamana ka lakana k'o segin a ma min ye hali bi lakana taasira la an ka jamana kɔnɔ ya aw ka dɔn min ye maliden bɛɛ lajɛlen ani Mali maa ɲɛma i n'a fɔ min ɲinina ANR fɛ o de kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la police nationale o ka sigi sen kan min ye aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye polisiw ye ani SR pompiers olu ni yɔrɔ minnu minɛna i ka dɔn k'olu ladaga ye walasa olu bɛ se ka aw ka dɔn lakana ka kumaboli o lakɔlɔsi cogo min na ka kumaboli kɛ yanni renfort ka se a banna nka n'u jɔlen don u yɛrɛ na baara tɔw latigɛ cɛw lajɔsi min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen autorité indépendante la gestion des élections EDGE lajɔsi aw ka dɔn min ye o kɛra o bolo dara wa ka dɔn min ye fɛn min bɛ yen k'an ka jamana a sariya sunba kura ni k'o sɛbɛn lasi aw ka dɔn maa kɔni sugandira kan kelen tɛmɛnen kɔ sa min ye aw ka dɔn nin fɛn min fɛn n'o ye assise nationale lasi aw ka dɔn min bɛ tali kɛ refondation lasi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ko ɲɛtaa bɛ ka sɔrɔ a la dɛ ɲɛtaa bɛ ka sɔrɔ a la cogo bɛɛ lajɛlen la o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma caman na min ye ka kuma caman fɔ lasi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni k'i bɛ tulo jɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ e ko e na se ka baara kɛ wa lajɔsi min ye ɲɛtaa kɔni bɛ sen na wa baara bɛ ka kɛ i n'a fɔ a ɲina cogo min na ANR fɛ o de kɔnɔna na sa min ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ min ye aw ka dɔn maître Amadu Cɛwulen Jara ale kɔni aw ka dɔn ale min ye a maa ɲɛma ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ min ye aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin ko kɛ n'o ye aw ka dɔn CIN SRANR lasi olu kan ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to nin ko bɛ se ka bila senna cogo min na min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ANR yɛrɛ aw ka dɔn a recommandation ye
o de kɔnɔna na sa min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni ka tigɛ a kan bɛɛ lajɛlen kan ka a jate minɛ min ye a k'a dɔn nin min filɛ nin an kan ka nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a k'a dɔn ko ni sababa bɛ se ka bɛn cogo min na walasa an ka jamana ɲɛta o bɛ sabati cogo min na. Ayiwa. Ala k'an kunnaja priorité a ni sama ka bɔ ale kɔnɔ. Ayiwa an ti taa sugu la an ka taa komɛsi ma ɲɛma i ka dɔn Abdulayi Mayiga k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an y'ale fo an ka cɛkɔrɔba ɲuman a bɛɛ i ka dɔn Kayi ni waati in na an bɛ a fo ni ka a wale ɲuman dɔn an bɛ ɲa an ma ɲa awɔ ale bɛɛ Kayi ni sanga in na an b'a fo ale ministre des sports ale kɛra o ye a ka dɔn diɲɛ basketkɛla bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa dɔ o kɛra Yusu an n'a don i ka dɔn fasiri kɔnɔ indicateur généraux nouveau a y'an nata min an ka taa Kiɲan dɛ Kiɲan ale bɛ Sikaso marabolo ko fɔ Yusu nin ye npogotigini san 15 Yusu k'a fure kɔni yera nin kɔni nin kabako ye sa dɛ a jeninen i ka dɔn a fure yera moto sanfɛ Yusu nin kɛra i ka dɔn 31 don a bɛ 31 décembre ko fɔ san 2022 nɛgɛ kaɲa 19 waati nin ye npogotigini ye san 15 bɔ ɲɔgɔn ko Yusu ka fure jeninen kɔni yera moto kɔni sanfɛ fasirikɛba ko maa t'a kun dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nka ale kɔni ye a maana ni ka kuma a jirala k'a fɔ ko min ye siganama dɔ yɛrɛ tɛgɛ dara ale ka a ko da la a ko Kiɲan ni Sikaso cɛ kilomɛtiri 75 bɔ ɲɔgɔn ko Yusu min ye ka dɔn Kiɲankaw bɛɛ lajɛlen ko nin ko in kɔni kɛɲɛna balana ko ye u bɛɛ lajɛlen mɔw de kɔni dora 31 don npogotigini ye san 15 bɔ ɲɔgɔn ko k'a fure ye nin cogo in na a jeninen sɛrɛ mun sɔrɔla olu kɔni y'a jira k'a fɔ npogotigini Yusu an bɛ waati min i n'a fɔ sisan ko i ka dɔn fɛn kun da ani maasi ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni ka fɔ ka jɛya ka bɔ a ko bɛɛ lajɛlen kɔni na nka n'i ko yɛrɛ ta k'a lajɛ ja a kɔrɔmuso cɛ Yusu o kɔni ye maa ye maa min ni siga kɔni kɛra ale la nin ko in kɔni na dɛ fasigaba ka kuma la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko facɛ min ye mugudinin fa ye o kɔni ne y'a ci i ka dɔn a burankɛ mɔ n'o bɛ i ka dɔn a kɔrɔmuso cɛ ko fɔ k'a ka taa ni clé USB ko min ye ka dɔn taranjɛ ɲɛnajɛw don a ka sɔn k'a kɔnɔ k'a fa o bɛ se ka n'u yɛrɛ ɲɛnajɛ n'o ye cogo min na dennin ye i ka dɔn moto kɔni da ka to o ko kɔni na min ye ka dɔn ka fɔ kɔrɔmuso cɛ ye o fana ye ka dɔn clé in kɔni fa nka a bɛ i n'a fɔ bolo filila clé kɔni na walima dabɔngama kɔni don clé nalen ka na di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba ko nin t'ale ka clé taa i filila clé la i ka taa n ka clé minɛ ka na a taara ka taa a ka clé kɔni nɔfɛ Yusu dennin de ma sigi o la bilen miniti dama i ka dɔn dennin talen clé ko kɔni na ko maaw balila ka fɛn jumɛn ye maaw kɔni balila ka kulekan de kɔni mɛn kulekan bɔlen i ka dɔn k'a fɔ dennin kɔni a bɛ n'a fɔ dɔ kɔni y'a parone Yusu ni k'a fure kɔni da ka taa bila i ka dɔn ɲɛgɛn kɔnɔ a gosilen ni k'a fa ka a fure kɔni da ka taa ɲɛma dogo ɲɛgɛn kɔnɔna na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la maaw balila ka jɔn ye maaw kɔni balila i ka dɔn ka kɔrɔmuso cɛ kɔni ne ye moto kɛrɛfɛ maaw yɛrɛ dabali banna ko anw ye kulekan kɔni mɛn e filɛ moto kɛrɛfɛ k'a kɛra cogo di ko kulekan in fana ye ale de wele ka na k'ale ye kulekan mɛn Yusu k'ale bɔra ka na kulekan in lajɛ ko de y'ale sen nin yɔrɔ in na maaw ka dɔn k'a fɔ olu senna sumayalen a sinna ka dennin yɛrɛ fure kɔni da dɛ ka na sigi moto ka Yusu ni nga i ka dɔn k'a fɔ tasuma kɔni bila la kibaruya sɔrɔ cogo la Yusu k'a ko bɛ cogo di ko wɛrɛ bɛ nin ko in kɔrɔ koyi bari sabula ja min ye kɔrɔmuso cɛ ye ka a ɲɛbɔ tun bɛ dennin fɛ koyi a bɛ n'a fɔ a y'a kungo fɔ a ye n'a ma sɔn a bɛ n'a fɔ a y'a salo dibinin na n'a ma sɔn i dun bɛɛ b'i i ka ko kalamɔ n'a t'a fɔ puwaye walima n'a t'a fɔ so kɔnɔ ale sinna ka kɛ i ka dɔn yɔrɔnin kelen ye mun ye ka dɔn maaw kɔni nana
kasa bɛ fa bɛɛ lajɛlen ŋɔni fɛ ni ŋana ye k'a fɔ denni ŋɔni jeninen don i tun bɛ se ka yɔrɔ min lasa a ko la o ye ɲɛda ni sen yɔrɔ dɔ kɔni ye Yusu k'a kasa kɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ u ye wele bila ka dɔ gendarmew ma olu nana ka na sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ a ko yɔrɔ la u ka dɔ siganama min sɔrɔ la o ye k'a dɔn denni yɛrɛ kɔrɔmuso cɛ kɔni ye nka dugu jɛlen u ye den ŋɔni k'a sutura Yusu nka n'i ko yɛrɛ ta k'a lajɛ ko nin tɛ nin siɲɛ fɔlɔ ye nin ko in na nin n'a ɲɔgɔnna de la k'a ta ka kiɲɛ sɛgɛrɛ ko denni yɛrɛ kɔrɔmuso dɔ k'o fana fagara facogo la maaw yɛrɛ tɛ min ŋalamu an bɛ don min i n'a fɔ bi nka maaw kɔni sigan bɛ maa min na o ye k'a dɔn denni yɛrɛ kɔrɔkɛ denni yɛrɛ kɔrɔmuso o cɛ kɔni ye ko bari sabula i ka dɔn ayiwa ala ka ɲa ka d'a ma nin ko ye koyi Yusu an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan walasa ka nin ko in bɛɛ lajɛlen jalatigɛ gendarmew de bɛ se ka na o ko bɛɛ lajɛlen fɔ an ye k'a fɔ karisa nɔ bɛɛ la walima kɔrɔsiya nɔ kɔni da la nka siganama min sɔrɔ la kɛnɛ kɔnɔ tigɛ kɔni dara ale ka a bɛ gendarmew ka bolo kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi n bɛ fɛ n ti fɛ an ma se a la lajɔsi ala k'an kunna diya i tɛ se ka to min dun n'i ye dunba sɔrɔ a la o kan ka diya i sa dɛ nka n'i yɛrɛ ko k'i fɛ k'a dun a na kɛ baara ye dɛ Adama Jabate indicateur du renouveau kɔnɔ indicateur ni ale bila lasi ne bɛ Albatrosi ne b'ale ta Albatrosi ale kumanen don an ka taa PMI Mali la dɛ si tɛ PMI Mali min ye aw ka dɔn u ka directeur n'o ye aw ka dɔn Fanzeri Dumbiya i ka dɔn ale kɔni ye nin kuma fɔ a ye layidu min da layidu Fanzeri a ka dɔn a ye layidu ti mɛn lajɔsi kabini a segi kuma ni maa ko balimaden ni layidu ta k'a fɔ site bɛ bɛɛ lajɛlen bolo nka site PMI Mali o kɔni tɛ min ye se PMI Mali a ma ɲɛma a baarakɛla dɔw bɛ yen san 20 aw ka dɔn ani kɔ olu kɔni bɛ baara la nka hali bi a dɔw bɛ yen so t'u ye min ye walasa aw ka dɔn ka dɔ bɔ olu kun dɔnni na min ye aw ka dɔn Fanzeri Dumbiya ale kɔni ye nin layidu min ta a y'a tiimɛ min ye si tɛ PMI Mali lajɔsi u taara ka taa gabakurun fɔlɔ da dɛ min ye a gabakurun fɔlɔ ministre de l'économie et des finances Ali Fuseni Sanu min ye décembre tile 30 san 2022 i k'a dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn Samango 1 n'o bɛ commune de Mande a b'o fɛ min ye i k'a dɔn dagayɔrɔ awɔ min ye logement 100 aw k'a dɔn wari bɛ t'i jɔ miliyari 2 ani miliyari 2 ani miliyɔn 525 ani 5 CFA wari la lase aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn a kɛmɛjɔ PMI o kɔni bɛ 30 de sara min ye aw k'a dɔn a b'o di falaki la lase aw k'a dɔn min ye a tɔ 70 lase aw k'a dɔn min ye maa minnu bɛ yen ni o y'olu bɛ n'olu garijɛgɛla la a na tigɛ olu yɛrɛ kun lase u b'a jira k'a fɔ ko PMI Mali k'a caman b'a ta nin ko in na koyi lase aw k'a dɔn a kun ti dɔwɛrɛ walasa baarakɛlaw u se ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn cogo min na baarakɛlaw aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ cogo min o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn i n'a fɔ jamana ɲɛma ale ka hakilina n'o ye Asimu Goyita ye lase aw k'a dɔn wuli ka jɔ min kɛra ko nin bɛ aw k'a dɔn nisɔndiya ko fɔ a gabakurun fɔlɔ a dali min ye aw k'a dɔn PMI Mali a maa ɲɛmaw kɔni tun bɛ ka fara u ka minisiri kan n'o ye ministre de l'économie et des finances Ali Fuseni Sanu lase aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ministre Ali Fuseni Sanu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale y'a ka nisɔndiya yira min ye aw k'a dɔn nin kɛnɛ min ani nin du min n'a bɛna jɔ min ka di aw k'a dɔn baarakɛlaw ma lase aw k'a dɔn a yɔrɔ kofɔlen na centre commercial bɛ k'a la min ye butigi bɛ k'a la ani k'a dɔn awɔ min ye fɛn caman kɛ yɔrɔ lase aw k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ seli yɔrɔ o ka d'an ye koyi ni a min filɛ nin ye f'a na kɛ sababu ye k'a dɔn awɔ yiriwa yɛrɛ o bɛna ni yiriwa ye Manden kɔnɔna na dɛ min ye minisiri ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɔni ye a ka foli ani tanni a y'o lase jamana ɲɛmaa Asimu Goyita ma k'a lase aw k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen ma
maka ke to albi anga ngon deme min ye o ka de be yoro na yan tege di nyama ka do dakale fe ka bo dakale fe la jo se ka do jamanai an sago min ye abe ko ide wa min ye o kene do flane bi albi o ka do ni min flane be ka fo aw min ye pemi mali aka wuli ka jo anga sorota zerala anabi bara hake mununge la si ko ni bele jele be yirwa kovo o min ye ni logement min flane ikado nyere la mi awkado mamunu bina soro lajosi olube nisoja soro wa mi ministry ya jira ka foko ni nyua na konu mbadeli kake c'est inédit voilà même mi nunu ne barabawi abana démocratie fanga kono mu mase ka ke transition na nasra ko ke o fana kunna wole o abi foko karsa ka transition wati aka ngede abana o fana o na tutargula de société pemi mali ikado nyera la ye jatimene ka anga sorota sera la joro baba la ke kaswa ke munye mi ma kemefla olu ko be barake awayino ma kemeshigi ikado awaminyo olu we barakelawe munu ngoni awakado no olu be barake awakado femi pemi mali ka sera la no temena ka boy ma bakere lasi awakado olu revendere ikado ayelma ani mamunu bo de ferula la josi ikado awami pemi malire alebe mindo anga jiginya bakono do wusuru ni sagalewe obiti jo awakado no trésor public obiti jo milliard tan woro milliard tan fla ana ngamve woro tamba fla ni mugani kelengo nana kemejo mi awakado woro ani wolon vlane kundo 2020 ngami awakado 2021 mi pemi mali atemeno kangwe oba jira ka foko nyeta ani ruwabe ala kanguna ja mahaman Traoré ni ale ka fasiri ka transition mo fo o yoro la yusu barado be ni olu sabatira oni foli ka kan o kola de ni fana be ni fiye min fana yera barala amo fana fo de o ka fo lajosi abo mi ne ba fe minga ke lajosi kurukuru ikoma ko imbe chodidi uka gefana apsika asimi aforo ko jindo bena wulide awo fe ko ma taxi o kum datulo no wulla ko jindo bena wulide IMPP o wulla izin flabna jo mimina ko rekta sirake ani simanta sima jam wala o fana bina daile bara chamangero la ani semene fer negasira yoro pono o fombe baningo ka o fana nyi ko nimbe fier la bi baningo sira ko ka sira ta fanfe bari sabula ka do abora journal la o ajira la ka do conseil des ministres sen fait ko baningo ka o fana na yele damine koy janyo maza gidro ko sira bleningo bina bampe o bina kay ka do blatargu kono ndezane gidrongo bina damine kabna kuma ko ni fora baningo ka ubi yele la yere ma afo janyo masabi suna fi esa collectif baningo sira ko olu yere ko ni sira ni sonja la ko dala sa anga yusu aidra fuka wala nyimam ndezane uli ka jo baraka boyana ko abara yusu ikado indicateur de renouveau alip manna ako minye 31 décembre ye ikado anga jamana famo ben kuma fo sanga ani watu bela jelela ako petar ningo achili anga dabla koyi ko ni man fiyo abena ni kololo ya akasara tante nga de do be olukulo jaledo hal ni ya fo ku ka dabla o ta dabla fiyo o yusu ikado hal na soro jamana famo olu seko bela jele ko ni nge nga yoro dola ikado fian yoro la de ni ya me abona sigira de ko akuma nga do chogoshila jatemina kono mbola ka fo 31 shu doga soma jeni dawda buguwa sigida duruna kono ma chama ya jaye ika do bololo sanve ala ni petar ni ya sababu ye fasike ba ko anwa jamana famo ye la seli do ke wa fo mi ma ko communiquer akara kalo kli muwa ani fla décembre kalo samba fla ni muwa ani fla ministre so mi nyesi mekana ko ma ni protection civile olu ko ni ya jira ka fo mi ye petar ni achili ko ka dabla ma shi kana chini cheche tege minena ika do nyangini na taki segara de ko ni ya
kumaw fɔ k'a faratima kumaw fɔ ɔ k'a bɛɛ lajɛlen lasɔmi a ko kɔni da la nka dɔw bɛ olu kuloden kɔni jalen don ɔ a ma ɲa min kɔni kɔ ɔ Yusu ko dɔw kɔni den i ka dɔn cɛmisɛnnin fila bɔ ɲɔgɔn ko olu de ye petari ci Dawudabugu k'a kasara bonyana dɛ barisabula a ye maaw ka so jɔlen ɔ Yusu kɔni ye a y'i ka dɔn a jeni k'a yɔrɔ camanba de jeni a ko kɔni da la ko k'a sɔrɔ jamana faamaw kun ko ni cɛ yera petari ni ci la Mali fan o fan ko ni tigɛ taara ko bɔnɛ k'a sani ka bi ɲɛna ko ɲangini bɛ ta k'i sɛgɛrɛ Yusu kana kɛ dalafɔli ye dɛ ɔ maa mun ye nin wale ninnu kɛ u k'u minɛ k'u datugu hali ni denmisɛnnin fitininw u ka taa n'u ye bɔlen k'u datugu ne yɛrɛ bɔra dɔw kama a la petari bɛ ka ci k'u ka taa u kama u bolila ka taa kɔ kɔnɔ ni cɛnni kɛra sababu ko a y'a to ko denmisɛnninw don denmisɛnninya ko t'a la dɛ a y'u minɛ k'u datugu fo k'a jira k'a jɛma ka bɔ kalama k'a fɔ ko ninnu mun ye petari ci Dawudabugu n'a ye so jeni k'o filɛ nin kaso la tant que n'o ma kɛ a ti dabila Mali kɔnɔ dɛ a Yusu min ye ka dɔn jamana faamaw kɔni ye a b'i n'a fɔ o ye n ka kuma in mɛn koyi u ko maa ni kɔni tigɛ taara ninnu tɛ to yen koyi k'u na fɛɛrɛw sigi sen kan k'u ɲini k'u yɔrɔ dɔn min ye nin denmisɛnnin fila bɔ ɲɔgɔn kɔ hali n'a sɔrɔ u sentigɛ y'u tila ko wulikajɔ kɔni bɛ ta u kama koyi 31 su olu mun kɛra sababu ye ni nka Dawudabugu so dɔ kɔni jeni Yusu maaw kɔni ye tasuma bɔlen fa bɛɛ lajɛlen fɛ wulikajɔ kɛra walasa ka tasuma in dala sa o bɛna taa k'a ye tiɲɛni camanba de kɔni kɛ nka fɛɛrɛw sigira sen kan i ka dɔn sigiɲɔgɔnw fɛ olu nana k'a bɔ ni i ka dɔn tasuma kɔni dala sa ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko kɔni dala nka an bɛ waati min i n'a fɔ sisan a ko maa n'i ma to a ko dala dɛ nka maa mun ye petari in ci k'u tɛ to yen dɛ u kan ka minɛ de k'u datugu ni i ka dɔn somaw yɛrɛ b'u la u k'u somaw fana minɛ ka fara u kan n'o kɛra cɛ si tɛ petari ci bilen n'o kabako dɔ quoi Ala k'an kunna diya amin Lajɔsi an bɛ indicateur de renouveau an b'a le ta i k'a dɔn muso dɔ bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la awɔ k'a dɔn muso in n'u b'a wele ko Batuli Ɲani min ye ale ye taama kɛ ka taa san laban kɛ a faso la lase indicateur ale kumanen don nin ka Kayiba Jabatɛ donda kelen ani bɔda kelen a ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye Anbikɔ ye Anbikɔ awɔ k'a dɔn min ye aéroport Daka i k'a dɔn awɔ min ye k'a daminɛ aéroport la fo ka taa se Kayi dugu kɔnɔna na maaw kɔni bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye awɔ k'a dɔn tɛgɛrɛ ani nisɔndiya bawo maa dɔ nana maa min n'a bɛ ka yiriwa ladon Kayi région na min ye politiki mɔgɔw k'a fara i k'a dɔn an ka diinɛmaw kan ani an ka awɔ k'a dɔn dugutigiw i k'a dɔn ani an ka donsow min ye ani maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la lajɛ an ka camancɛ marabolo fɛ ani association minnu bɛ yen n'o ye musow ka jɛkulu ye lase awɔ k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye ka Batuli Ɲani k'a bisimila a bisimilalen a n'a ka jɛkulu Anbikɔ min ye awɔ k'a dɔn Fatumata Batuli Ɲani i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la jama bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ lajɛsi awɔ k'a dɔn min ye a selen ye i k'a dɔn a kɔni jaja a ye baara caman kɛ Kayiba Jabate baara min n'o bɛna ni yiriwa sira ye lajɛsi awɔ k'a dɔn min ye a taara ka taa hôpital min bɛ yen n'o ye Fuseni Ndaw ye lajɛsi a taara ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye awɔ k'a dɔn a ɲɛgɛnw ani yɔrɔ dɔw bɛ yen awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu minnu bɛ awɔ ko don olu lakurakurayara lase awɔ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen a taara ɲɛ da o kan o bɔlen a taara an ka le patriarche min ye El Haji Hami Ɲan a taara ka taa awɔ k'a dɔn o ka du kɔnɔ min ye a taalen ye sa lase a taara ka taa an ka ministre kɔrɔ n'o ye awɔ k'a dɔn monsieur le ministre des sports ani awɔ k'a dɔn président FIBA Ama Ɲanga a taara ka t'o sɔrɔ ye min ye awɔ k'a dɔn foli ye ani tanninw bɔlen kɔ ye jaja awɔ k'a dɔn min ye Batuli Ɲani a yɛrɛ mɔkɛ o ye Ami Ɲan ye a tɛ tɛmɛ o kan awɔ n'i bɛ furani kɛ i b'a daminɛ i ka so n'i b'a fɛ ka diɲɛ bili i b'a bili daminɛ i ka so o ka ɲi dɛ Lajɔsi nka dɔw bɛ kɛ faama ye ka ban u faso u tɛ se ka papaga kɛ ye
hali siyɔrɔ lajosi mina ni mayo an ka taa bisimila lajosi ne min ye amenya an ka cɛkɔrɔba in a taara ka t'i ɲɛ da o kan ayiwa min ye aw ka dɔn ka taa mɔkɛ bɔnbɔnsi sama sama ni ka tila aw ka dɔn ka a ka seere ni ka aw ka dɔn bisi kɛ o la a mɔkɛ tɛ yan a mɔkɛ tɛ amenya a taara ka taa bisi kɛ a ka seere la min ye aw ka dɔn amenya awɔ a ka dɔn bɔlen kɔ ye min ye o yɛrɛ denkɛ amaniyan i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn awa min ye a y'o fana sɔrɔ ye foli ani tanu bɔlen kɔ ye min ye a taara ka taa aw ka dɔn min ye serifu i ka dɔn olu ka yɔrɔ la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ni maa kɔfɛli min filɛ nin min ye aw ka dɔn batuli ye batuli lajosi aw ka dɔn desankalo tile 29 san 2022 lajosi aw ka dɔn min ye maa min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn kolonɛli musa sumare n'ale ka ye guvɛrinɛri o y'a bisimila i ka dɔn awa min ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka association a ye baara min kɛ min ye kolonɛli aw ka dɔn musa bala sumare a ye baara minnu kɛ i ka dɔn awa min ye o bɛ tali kɛ min ye aw ka dɔn bɛnsɛya la n'o ye jɛya ye ani kɛnɛya taasira lakana taasira a n'a ye aw ka dɔn baaraba minnu kɛ n'o ye infrastructure ye lasi aw ka dɔn fɛn min bɛ yen ani denmisɛnninw aw ka dɔn olu ka balonnayɔrɔ ani olu ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ani aw ka dɔn olu ka ɲɛnajɛyɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen i ka dɔn aw min ye gouverneur o kɔni ye foli ani tanni aw lase aw ka dɔn min ye batuli ye a n'a ka association baara ɲɛna an b'i kɔ lasi Dawuda Kamara min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ o fana kumana dɛ coordinateur de chef de quartier légal Segu min ye aw ka dɔn olu bɛɛ lajɛlen kumana min ye aw ka dɔn ministre kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Njayiba ye i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale fana aw ka dɔn ale y'a ka nisɔndiya yira min ye Kayiba Jabate Fatumata Batuli Ɲanga lajosi i ka dɔn ni muso min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la muso cɛsirilen don min ye aw ka dɔn baarakɛla don a b'a faso fɛ a bɛ fɛn fɛn sɔrɔ n'o ye nafolo ye a b'a don a faso la nin de ka fisa dɔw b'a ta yan nɔ ka bɔ n'a ye kɔ kan k'a suɲɛ jamana kɔnɔ ka taa investi yɔrɔ wɛrɛw la ale n'ale y'a sɔrɔ a b'a labaara ale ta ka baara kɛ ka wari sɔrɔ ka na bi faso la an b'o de ɲini hali n'i y'a ta kɔfɛ nadoya hali y'a sɔ kɔfɛ nadoya an mago b'o de la ni ma fisa ni ka taa ko n ye yɛlɛko mɔgɔw dɔ 2,000,000 d'olu ma kɔrɔwari ninnu ni fɛn na mɔbili belebele n ye mɔbili san 1 milliard n ye mɔbili san 100 millions n ye mɔbili san fɛn na ka t'o gare ka so kɔnɔ k'o bila réseaux sociaux kɔnɔ k'e ɲɔgɔn tɛ yen an ka sira b'i la wa an mago bɛ min na i ka baara kɛ fɛn min ma jamana den bɛɛ nafa k'a yiriwaw sabati an ka taa n'o tɛ u ka waritigi dɔw bɛ yen olu ta kɛlɛ waso mɔbili ko an ka sira b'i ka mɔbili la n'a jara i ka mɔbili daji k'a la k'a dun an ka sira foyi t'a la an ka taa ni min filɛ nin denmisɛnninw ka ballon-tan-yɔrɔ denmisɛnninw ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔgɔtɔrɔsow lasu o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ ka wari ani yatimɛw ani déplacés a bɛ ka wari min sɔrɔ a bɛ k'a don olu de la ka dɔn a ye kɔsɔnni na k'a taara kɛri taara opéra a fɛ kɔ kan olu ka ɲi an mago b'o de la n'o tɛ e bɛ se i mana don mobili kɔnɔ n'i ka mobili tɛna pani an ka sira b'i la wa lajosi fo an ka kuma dɔw fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka dɔw fɔ tiɲɛ yɛrɛ la lajosi i ka dɔn a taara ni artiste caman ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Siriki Jabate Sirikiba Jabate mɔden Siriki Jabate an denkɛni a taara n'o ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mbuye Kuyate Iba Wan ani Chale Arbi ani aw ka dɔn Grand Griot Parolier Burama Sumano a n'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Batuli Ɲang i ka dɔn a ka ni wuli ka jɔ Kayiba Jabate ɲɛ yɛrɛ la k'a ni sababa bɛnna dɛ min ye aw ka dɔn Kayi gouverneur o ye bonya ani karama k'o lasa ma wa k'an mago bɛ nin maa sugu de la an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ yiriwa sira da o tuma san 2023 ko o fana ta o bɛna kɛ o tuma san 2024 ni ala sɔnna ma ni mantɔrɔba kɛ a na taa tu yɔrɔ wɛrɛ la tu ka taa yiriwa sira bolo da tu kana bɛɛ kɛ Kayiba Jabate a ka hakili to ka don Sikaso mara la
Ni ka fisa ni mobili ba sa an ka sira t'i ka mobili la mobili ba sa ka t'o gari ka so kɔnɔ k'o yira Ayiwa. n ye mobili sa Waati sera. i t'o ka nin fɔ Awɔ. koyi an ka sira foyi t'o la Awɔ. i ka mobili naji k'a kan k'a dun ou bien ka taa wari di jamana wɛrɛ comédien ma ko k'i tɔgɔ bɔ i tɛ yɛrɛ yira fu ya an mago bɛ yɛrɛ yira min na o ye batulika nin de I b'a kɛ Mali kɔnɔ. awɔ i b'a kɛ faso de la fasodenw k'a dɔn wa i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ nin mɔbiliba sa ninnu ni nin yɛrɛma yira ko kɛ la dɛ i b'a sɔrɔ e ka t'u ka an bɛɛ nana Bamakɔ de an bɛɛ bɔra burusi kɔnɔ e ka taa burusi kɔnɔ i k'u ka yɔrɔw lajɛ i k'u bangedugu dɛ Wulasi la ye. e ka t'o lajɛ bani n'i taara o lajɛ Awɔ. i b'i yɛrɛ suicide K'i yɛrɛ fa. i b'i yɛrɛ fa Cogo di? i bɛ ka nin waribadenw n'o mɔbiliw ni kobakɛw ni wari di yan ta a ka dugu groupe an ka dugu groupe min bɛ yen n'o kan ka taa dugu kaburudenw korilen tɛ dugu siraw man ɲi hali sira dilan batuliya kɛ Ala ka ɲa ka d'a ne ma. t'a dɔn dɛ kabini Ala k'an da a bilayi n t'a kɛ Ma deli ka ye fɛn ɲɛna. an b'a kɛ nin fana bɛ tɔw de la de awɔ a banna N'i ye laseliw ye an bɛ min fɔ nanzarakan la i b'a fɔ bamanankan na o tɛ yan ne tilara nanzarakan la. awɔ ne b'a fɔ bamanankan na Communiqué. Le directeur général de l'Agence malienne de météorologie informe les industriels, commerçants, artisans et d'une manière générale les détenteurs d'instruments de mesure en service que la campagne de vérification périodique débutera le lundi